de sigilen bɛ jamana kɔ kan, i b'a fɛ ka i sen don Tunga Lafiya ka projet kura o la. O projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarankew ye Banankɔrɔninkaw olu fɛ yen nɔ. Cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ, hectare min yɛrɛ ni ale lamunumununen don. So 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la. A so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don. A kɔnɔna la, denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la, fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ, ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma. O bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la. Cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de ye min n'ale musaka ye sefa wari 4,1 million ye. I bɛ se k'a sara yɔrɔnin kelen, walima i bɛ se k'a sara san 1 kɔnɔna la, walima ka taa se kalo 18 o ma. N'i tilali i ka terrain o sarali la sa, i bɛ se ka i ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye, walima i bɛ se k'a jɔ ka kɛ étage ye Tunga Lafiya maaw olu ka bolo kan. N'i ka wari yɛrɛ bɛ i bolo, i bɛ se ka i ka so jɔ i kelen ye, walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na, i bɛ se ka i sen don Tunga Lafiya maaw olu ka tɔn o la, n'an b'a fɔ o ma nanzarakan na, n'an b'a fɔ o ma ko tontine Tunga Lafiya, walasa ka se ka i ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la. O t'a bannen dɛ, Tunga Lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la. Immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san, chambre 3 de b'a kɔnɔna la, ale ni salon 1. A musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15 million la, ka taa se sefa wari 17 million ma. I bɛ se ka o fana sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi ye janvier kalo tile 6 ye san 2023. Aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la. Kunnafoni min n'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛn fo ka taga se juma ma, bamanankan cɛ ɲɛ ale la, ale kunnafoni a waati seren nin, a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi, i n'a fɔ laadala ko an ka Bamakɔ tutigɛbaw ka taga se diinɛ tigilamaw olu ma, u farala ɲɔgɔn kan kunu janvier kalo tile 5 san 2023 ni ka u kunda Kuluba ale ka colonel Asimi Goyita ale dagayɔrɔ, ni ale y'an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ye. U taara ni ka taga sanyɛlɛma foli ni ka o kɛ an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale la. A kɔnɔna la sa, an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye, a kɔni ye lɛrɛ tilancɛ bɔɲɔgɔnko ni ka o kumaɲɔgɔnya kɛ ni nin maaba ninnu ye. Lɛrɛ tilancɛ kumaɲɔgɔnya yɛrɛ kɔni bɛɛ fɔra an ka todunkan de la, ni o ye bamanankan ye. A ye ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye kalafili nataw olu ye. A ka kuma kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ k'an ye dɛmɛ kan ka wara faga, ko b'a sɔrɔ a kunkolo bɛ i yɛrɛ bolo fɔlɔ. O de la sa, colonel Asimi Goyita a ye ɲɛfɔli kɛ ko karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli kunkanko kan, ko walasa i ka se ka i ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ni ka o sɔrɔ, f'i ka i ɲɛsin karɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu kɛlɛli ma. An ka jamana ye jamanaba ye wa, ko an ka jamana kɔni kelen tɛ ka datugu maa si la, wa an ka jamana ni maa si kelen tɛ ɲɔgɔn na. A ye nin kuma in fɔ ni maaba ninnu olu sigilen ɲɛna. Fɛn min ye Jean Cardinal Zerbo ye, ni ale ye archevêque ye an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ, ka taa se Bamusa Ture ma, ni ale ye an ka sigidaw olu ɲɛmaa ye. Colonel Asimi Goyita a ka nin kuma ninnu kɔnɔna la, a y'a yira k'a fɔ ko binkanni wale kɔni taara ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ a bɛ waati caman bɔ. O de la, an ni maa minnu kɔni tun bɛ bolo di ɲɔgɔnmaya la, binkanni wale taara ka anw ka jamana ale sɛgɛrɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka finitigilakaw, min ni a kɛra sababu ye ka maa 70 ni ka olu bɔnɛ u ni na. Anw ka jamana y'a laɲini waati min na k'an b'an ka pankurun kɔni ni ka o lawuli ka taa dɛmɛ don u ma, maa minnu ni an tun bɛ bolo di ɲɔgɔnma la, olu kɔni ye u ban o ma. O de y'a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔni y'a bolo b'u bolo ni ka se ka an yɛrɛ ta, walasa an bɛ se ka kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye cogo min na. Togolɛw ka jamana ɲɛmaa, ni o ye Faure Gnassingbé ye, Faure Gnassingbé ale kɔni tun nana anw ka jamana o kɔnɔna la janvier kalo tile 4 san 2023 tɛmɛnen na. A nana ka na bɔ ɲɔgɔn ye ni ka o kɛ anw ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale yɔrɔ la, ni o ye colonel Asimi Goyita ye. A nana waati min na sa, a jiginna an ka pankuru jigin kɛnɛba o la, n'o ye Senukaw olu fɛ yen nɔ. An ka cɛmancɛ fanga jamana marabaga o ye a bisimila ka taga se an ka minisiri ɲɛmaa ma, n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokalla Maïga ye, ani ani fo ka taa se wasabulon o ɲɛmaa ma, n'o ye colonel Malick Diaw ye. U ka kumaɲɔgɔnyaw kɔni bolila fɛn min kan, o de ye Ivoirienw ka finitigila ka 46 min kɔni minɛnen bɛ anw ka jamana o kɔnɔ, n'u yɛrɛ ka kiri kɔni o kɛra, u ye kumaɲɔgɔnya kɛ olu kan. Faure Gnassingbé kɔni bɔlen anw ka jamana kɔnɔna la wagati min na sa, a ye i kunda fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ka jamana ye, n'o ye Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ ye, ani Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa, u ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya. U ka kumaɲɔgɔnya kɔni fanba bolila fɛn min kan, o de ye bolodiɲɔgɔnma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ani fo ka taga se bɛn ani basigi bɛ se ka na jamanaw olu kɔnɔna la cogoya min na. ONU ye sɛbɛnwari miliyari 3 ni ka o de di fɛn min ye an ka maa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɔra u sigiyɔrɔ, n'o kɛra kɛlɛ sababu ye sa kɔrɔyan fanfɛla la anw ka jamana o kɔnɔna la. Ni kunnafoniya in dira kunun janvier kalo tile 5 san 2022. A kɔni dira cakɛyɔrɔ min fɛ sa, o de ye cakɛyɔrɔ min ni ale ɲɛsinnen bɛ buna hadamadenya hakɛw ɲɛnabɔli ma Nations Unies ale kɔnɔna la. Ni musaka in yɛrɛ kɔni bɔli daturula décembre kalo tile 30 san 2022 o kɔnɔna la. U y'a yira k'a fɔ ko ni musaka in bɛna tila denbaya 423 de ni ɲɔgɔn cɛ, minnu kɔni olu mago bɛ a la. Maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la janvier ka taa se décembre kalo san 2022 ma, a ma bɛ t'i jɔ maa 72,500 o de ma. Ni wari ninnu bɛna tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Dugu minnu bɛ yen nɔ sa ni maaw kɔni bɔlen don u sigiyɔrɔ, o de ye Mopti, Segu ni ale bɛ an ka jamana cɛmancɛ boloyan fanfɛla o la, Gawo, Menaka, Tombouctou ka taga se Tawude ni ale ni Kidali ma, ni olu ye anw ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ye. An ka jamana ka wasabulon ɲɛmaa kɔrɔ fo ka taga se fɛn min ye RPM fana sifinnakaw ka ɲɛmaa fana o kun don, ni o ye Musa Temine. Musa Temine ale y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni y'a tɛgɛ ko ni ka bɔ RPM ko finman n'a jɛman bɛɛ lajɛlen na ani a nɔfɛ mɔgɔw. A ye kunnafonidilaw ni ka olu wele kunun janvier kalo tile 5 san 2022 ka nin kuma in kɔni da kunnafonidilaw olu tulo kan. A ka fɔ la ko a bɛna a yɛrɛ ka parti ni ka o créer, n'o bɛ wele ko Mouvement Convergence 2023, parti min ni a bɛna kɛ sababu ye n'a ye layidu ta k'a fɔ ko a bɛna kɛ parti politique ye min ni a bɛna don ye don n'a nataw olu la. A y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a kɔni y'i sen bɔ RPM koɲɛw la, ko sababu bɔra fɛn min na, o de ye maa min bɛ RPM ale ɲɛmaaya la nin wagati na, n'o ye Bɔkari Tereta ye, ale kɔni tɛ ka i jɔ a jɔyɔrɔ la. An bɛ taa Bafulabɛkaw olu fɛ yen nɔ, cɛ dɔ kɔni ni ale si bɛ t'i jɔ san 40 o bɔɲɔgɔnko la, a kɔni ye a yɛrɛ gulon juru la k'a yɛrɛ faga. A kɛra Sekototinkaw olu fɛ yen nɔ. Sekototin bɛ Gunjan sigida o la, ni dugu kofɔlen bɛɛ bɛ Bafulabɛ o lamini na. Dugulamaw olu y'a seereya k'a fɔ ko ni cɛ in yɛrɛ kɔni yanni a ka sa wagati min na, a ye su bɛɛ kɛ ani a nɔfɛmɔgɔw kɔni tun bɛ baro la. A y'a yɛrɛ faga a ka buguda o sanfɛla o de la. A kɛra janvier kalo tile 4 tɛmɛnen o la. Dugulamaw kɔni ye tɔnbolomaw ni ka olu wele. Nin wagati in na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. An bɛ taa Burɛmukaw fɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka kunnafoni ni ka o datugu. Burɛmu n'a lamini préfet ni o ye Ibrahima Ongoba ye. Ibrahima Ongoba ale ye kalo 14 ni ka o de kɛ u ka préfecture ale ɲɛmaaya la, min ni ale kɔni ye sɛgɛnnafiɲɛ minɛ ni ka o ta janvier kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2023. Dugulamaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni cɛba in kɔni ko maa min don koba tɛ a fɛ, a ka kuma man ca, wa maa min don a bɛ maa ni ka olu bonya. U kɔni ye kan bɛn da ni cɛba in ye. Maa min kɔni bɛna a nɔ labila nin wagati in na, o de ye a ka dangan ye. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, kunnafoni damadɔ tun bɛ an bolokɔrɔ bi jumadon in na ni k'a da u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan, o de tun ye nin ye. An bɛ sankura ale kɔnɔna la hali sisan nɔ, an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bonne heureuse année 2023. Ala ka sankura hɛrɛ, Ala ka ale caya, Ala ka haminakow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, an ka tunkarankew Ala ka tunga, Ala ka o diya la, Ala ka tunga faamajugu ka olu ɲɛmalo aw ma. Halisa Ala k'aw mɛn ni ka an lajɛ, an ka abonné fanbaw, jamana in Ala k'a ta fanga di jamana marabagaw olu ma, Ala ka jamana in kanu don jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An ka fintigilakaw, an bɛ dugawu kɛ aw ye, aw maa minnu bɛ kɔrɔyan fanfɛla la, halisa Ala k'aw kisi jugu tɔɔrɔ ma, Ala ka aw se jugu la, Ala kana jugu, Ala kana olu se aw la. Nin wagati in na, Tunga Lafiya ale de anw ka kunnafoni jukɔrɔma dondoba ye. Sanga a n'a ka wagati, foli belebeleba an b'a ta ni ka di Tunga Lafiya cakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ k'u bɛɛ bonne heureuse année 2023. Halisa Ala ka u ka baara, Ala ka a sinsin u bolo. Timinanja, o ye Tunga Lafiya baarakɛlaw olu ta ye. A ɲɛmaaba yɛrɛ, an bɛ a fo nin wagati in na. Tunga Lafiya baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen bɛ yɔrɔ yɔrɔ, ko bɛɛ lajɛlen ni ce i ka baarakɛ ɲuman na. Tunga Lafiya ka cité tako filanan tɔgɔ sɛbɛnni olu daminɛna, cité min ni a bɛna jɔ hectare 3 o de sanfɛ Banakɔrɔnikaw olu fɛ yen nɔ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen, titre foncier de 15 sur 20 o de don. Terrain ninnu ye 4 millions 500 de. Ni e maa min bɛ fɛ sa i sen ka ye Tunga Lafiya ka nin terrain ko in na, o ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye. I bɛ i tɔgɔ sɛbɛn terrain ale la. Ni 4 millions 500 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se ka o sara. N'a t'i bolo fana, i bɛ se ka a dɔgɔdɔgɔnin sara. Kalo kalo, i bɛ euro wari 573 ni ka o de bɔ, o bɛ kalo 12 ma, walima euro wari 583, o bɛ kalo 18 o de ma. Ni tilali ka terrain sarali la wagati min na, terrain ale bɛ k'i ta ye. O tuma la, ni terrain banna ta la tuma min na, so jɔli ko kuma olu bɛ daminɛ. Tunga Lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama. Ni mago mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la sa, Tunga Lafiya mago ka numéro de téléphone, o bɛna sɛbɛn an ka kunnafoni ale kɛrɛfɛ. I bɛ se ka wele walasa i bɛ se ka terrain ale sɔrɔ jɛlenya o kɔnɔna la. Aw k'an bɛn don n'a nataw la, kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.